ana lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan laadali jɛman anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadalibɔli kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kunnafoni a b'o di maa na Boubacar Sidiki ne ko kunnafoni bɛ fɔ jɔni ni jɔni ye dɛ maa minnu b'a lamɛn lamɛnnikɛla cɛ ni muso ni denmisɛnnin ni maabakɔrɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnen halisa an bɛ taa ni ka segin kɛ o kan maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ u ka gaw kɔrɔ sisan walima minnu bɛ gwɛlɛw sanfɛla la n'u ye faso baara kɛ n'u bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la hali minnu b'u ka forow kɔnɔ kɛ kunnafoni k'a yɛlɛma bamanankan na a nafa ka bon olu de ma kosɛbɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn kɔrɔfɔ ɲɛna nka baara in di kɛ abada ni maa saba ma jɛ i k'a dɔn bi min ye Gibson Control ale b'an zagoyara n'a ye yamaruya di an bɛ kunnafoni lase o bɛ bɛn karamɔgɔ Togo Tunkara ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki Boubacar Sidiki n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Boubacar Sidiki k'a dɔn bi ko m'u bila bɔli la maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Toure Mahamani Toure a k'i k'a dɔn minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra kununko a ye janfan kɔnɔ a y'a kasi kɔnɔ min kasira i k'a dɔn kasi k'a ma kuma duman fɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn Imam Mohamadu Diko a ka jɛrɛjɛkulu min ani kulu min sigilen bɛ k'a dɛmɛ a ka baara la a dakulun dira k'a filenkolon di Boubacar Sidiki ni ɲin tɛ maa min da i m'an ka sɔrɔ gɛsɛko kɛlɛ la Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana faama bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kɔrɔfɔ min n'a bi fɔ ka se ka ŋaniyasiri kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn min ni min fɔra ju la a kun ni kun ye min ye u y'u da don o fana na Boubacar Sidiki k'a dɔn Semas o de ye jɛrɛjɛkulu ye kulu min sigilen don Imam Mohamadu Diko i k'a dɔn a dɛmɛni ani wulikajɔ a n'a ka hakilina ka se k'o jidi nga minisiri kwale Colonel Abdoulaye Mayiga a k'i k'a dɔn nin jɛkulu in sigi kun tɛ ka sababu kɛ n'i y'a mɛn tubabukan na subversive susceptible minisiri min bɛ tubabukan min bɛ diɲɛ ale de b'a fɔ ko je répète wa je répète monsieur je répète je répète a ko je répète pour une troisième fois ne ko n ka cɛ ni ma nin to ten wa n'a b'o ciw lase don min na ni forokɛya tɛ na dɛ a bɛ ten de don Boubacar Sidiki monsieur je répète min ye Abdoulaye Mayiga kwale a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye u y'o kɛ min kɛra ka tugu Semasi nɔfɛ Boubacar Sidiki u sigi k'u kun ye min ye jamana ye yamaruya sɛbɛn min d'u ma kun de b'a la sabula u ko bɛn ni kelenya ani hadamadenya sabatili u b'o de boloda ni ka maanifinw kala ɲɔgɔn na ka taama nka u laban na ka kuntilenna wɛrɛ ta kuntilenna min nana ni gɛlɛya caman ye gɛlɛya min n'a yɛrɛ bɔra jamana kɔnɔ fo ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ ka da a ɲɛmaa yɛrɛ ka Imam Diko Badalabugu Alimami o ye taama kɛ gundo taama min kɛ jamana ɲɛmaaw t'a kalama a ma taama jamana ka hakilina kɔnɔ fo ni jamana wɛrɛ ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye maa minnu ka koba tɛ Mali fɛ walima minnu ni Mali u ko donnen don ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔfɛ a ka jɛkulu yɛrɛ fana nana hakilinata hakilina cɛjuguba hakilina min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn lagosi ani to a tiɲɛ ma nin ko damanda ni jɛkulu bi jamana kɔnɔ jɛkuluw bi sigi ni kan min ye o dɔnnen don o de la i k'a dɔn minisiriw ye jateminɛ kɛ association et sympathisant Imam Mohamadu Diko u k'a ma ko Semas i k'a dɔn nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin bɛ yɛrɛw nɔfɛ o tuma u bi jalaki in bi tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ u b'a fɛ ka jamana de janfa ka gɛlɛya wuli jamana kɔnɔ u b'a fɛ ka jamana denw bila ɲɔgɔn na u ka kuma minnu n'u banamininen don n'o sɔrɔla u ka coordinateur da Yusufu Daba Jawara Damakile o min sɔrɔl'o da kɔrɔfɔ duman tɛ sabula a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka taa ɲɛsin jamana lagosi de ma o kɔni ministre d'État ministre de l'administration territoriale décentralisation a ko association min ye coordination des mouvements association et sympathisants Imam Mohamadu Diko n'a kuma suruma ye Semasi ye a ko association in sigira Senga Mali kɔnɔ yamaruya sɛbɛn dir'u ma u ko min ma déclaration d'association numéro 0035 MATD DGAT kabini décembre kalo tile 5 san 2019 kabini a sigira Senga don min sariya sɛbɛnw bi yamaruya i bi baara min kɛ san o san i ka taa o jate bɔ k'o ɲɛfɔ ministre so min ye sɛbɛn d'e ma don kelen da kelen o ma deli k'o kɛ u sigi kun dungun ye
k'a fɔ de jamanadenw na kala ɲɔgɔn na ni ka hɛrɛ ni baden suru jamana kɔnɔ u laban na fɛn o fɛn ni o bɛna ni gɛlɛya ye jamanadenw fɔli ɲɔgɔn kɔ ani kuma gɛlɛnw ka se ka jamana yɛrɛ ɲaami i k'a dɔn kɔrɔfɔw laban an'u ka kɛwale nana ko ye o misali yɛrɛ ye min ye i k'a dɔn n dɔgɔma denkɛ n'o Yusu ye Yusu ka kɔrɔfɔ dɔw i k'a dɔn o tɔmɔna télévision dɔ sanfɛ kuma bana minenenbaw don o de la i k'a dɔn jɛkulu wo ani u ka ɲɛmaa wo o tuma jamana ye yamaruya sɛbɛn bɔsiw la yamaruya sɛbɛn min kun b'a to u bɛ se k'u ka baaraw kɛ u bɛ se k'u ka wulikajɔw kɛ o wulikajɔ yɛrɛ min fɔr'u fɛ o ma kɛ o tuma SEMAS min ye Mali gouvernement ye u y'a da kolonji k'a filenkolonji o kun y'a sɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma awɔ collectif pour la défense des militaires CDM o yɛrɛ fana kun ye ŋaniya jirakɛ ko ye o yɛrɛ kun y'a ɲini a bɛ waati jan bɔ min kɔni nin jɛkulu in ye n ka ti ka sababu kɛ Yusufu Daba Jawara Damangile a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ décembre kalo tile 6 san 2023 kuma bana minenenbaw don min bɛ sɔrɔdasiw ta tiɲɛ min bɛ jamana to a tiɲɛ min bɛ jamanadenw yɛrɛ hakili k'a wasi ni Ala ma jan kɛ o laban bɛ taa kɛ gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni maa t'a kodɔn o de la min bɛ se k'a to u ka wulikajɔw an'u bara ka baara minnu kɛ danga sigi o la n'u ye fɛn o fɛn kɛ sa i k'a dɔn n'o yamaruya man kan sabula jɛkulu in jilen filɛ nin ye ɔ sigiko nin kɛlen don sa ka Imam Mahamudu Diko kɔnɔ a ka jɛkulu cilen min filɛ yalima a bɛna farikura min da walima a bɛna kuma minnu fɔ sigi kelen don k'o kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Nouvelle Horizon karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u fo ne ye Nouvelle Horizon bila ne b'a ta fari min ye fasirikɛla ye n'o ye Seydou Konate ye Konate a sɛbɛkɔrɔ kuma bɛ n'i y'a ta ka kɔrɔfɔw lajɛ a kuma bɛ camancɛrɔ fanga fangabulon ɲɛma n'o ye primature ɲɛma ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ko tɔn min kɛla sabu ye ni sɔrɔdasiw ye danaya d'a kan k'a kɛ premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ o tɔn ni Dr Sogɛli Kokala Mayiga jɔn ko ala bibi na k'u ka filɛta u ye bɛɛ fankelen fɛ wa bawo min ye duwakun dama dɔ ye ɲɔgɔn sama ani ɲɔgɔn burujali ani gundo minnu n'an b'o dɔn ɲɔgɔn na n'an dimina ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ o kɔrɔfɔw olu bɛ bɔ gundo la ni k'u da kɛnɛ kan o kɔrɔfɔ ninnu olu kɔni de b'a la ka sansalama comité stratégique kɔnɔna na M5 RP n'i y'a ta k'a lajɛ M5 yɛrɛ o ye mouvement du 5 juin du rassemblement des forces patriotiques ye aw k'a ma bakurunba la ko M5 RFP olu de farala ɲɔgɔn kan ala ma hinɛna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la ni k'a ka fanga ni k'a dafiri ka bɛn san 2020 ma o fana baaraw baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ min kun ye M5 RP yɛrɛ autorité morale ye Imam Mahamudu Diko waati nana sisan i b'a ye k'a fɔ u sigalew fana ka taabolo la k'o m'o salo ni k'o bila kɛrɛfɛ wa u y'a fɔlɔ o de la Imam Diko yɛrɛ min kɛra sababu ka jɛkulu in kolo girinya non ça il faut se dire la vérité maa ba kelen kun bɛ taa terrain na Imam ka kumakan de la olu tun bɛ taa koyi ayiwa u tun bɛ taa Imam de nɔfɛ dɛ ne m'a fɔ ye n ko in fanba caman bɛ yen u y'o fɔlɔ de bɔ ko jamana ko tɛ koyi ɲiyɔrɔ ɲini dun ɲiyɔrɔ n'i ko i bɛ banamiri n'o cɛ i yɛrɛ ɲuman n bɛ ɲi de genge i la kaki n t'a bɛɛ tiɲɛna M5 yɛrɛ bɛ o t'a kɛ m'o ye bi min ye Imam Diko ye autorité morale kɔrɔ o y'o da kɛrɛfɛ o fana bɔlen koyi o y'u ɲɛ ŋɛnɛ bɔ maa min fana na o de ye 4e vice président du CNT yan'o fana ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ n'o ye sa Kawu Jimu ye k'o m'o fana gɛn wa o fana ka mouvement yanni o k'o sigi sen kan i b'a ye k'a fɔ min ye M5 RP ye o y'a jira k'a fɔ taabolo n'o bɛ M5 RP kɔnɔ gɛlɛya la bi in na ko k'a jubaju o tɛ Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɔsada in na a ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ Palais des Sports la Amidalayi Seyi 2000 kɔnɔ o senfɛ a ye tigɛlimali kuma caman fɔ wa hali a y'a da ta ka ɲɛsin finitigilaka dɔw ma hali n'a sɔrɔla a m'u cogoya fɔ min ye fasirikɛla ye n'o ye Seydou Konate ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye a ka vidéo mani dɔw bɛ yen olu nan'u sigi u ka plateau kan k'u da tu maa minnu tɔgɔ la o dɔ bɛ tali kɛ CNT président kan n'o ye colonel Malik Jaw ye ka taa se min ye ministre de l'administration territoriale ministre d'État et de la décentralisation porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Mayiga i yɛrɛ ɲuman na a bɛ b'a fɔ a bɛ baari ta jɔnkala a b'a ka baara la n taara ministre sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ min ka di i da ye n y'o fɔ kɛ n kɔ don f'i kasa o tɛ colonel Ablaye ye kabini bi don bureau kɔnɔ ɲɛ mana d'a kan
ni daraka wallahi ni ye daraka mina kinya jala fo che mi ye kata o iyara be wi se mo dula fi kata ka ni njaga sentiru ma de ma do mi ye kan vie ka fo ye boga sigi ka do dutigi do be boga sigi ka do dutigi hala boli kelema ka gele bele jamanja te ka dalika a se ka u ye bambali de goshi aka so jamanja la bi do de ka Américains veut ou va faire bele ba nu ma tugo de ça les personnes obèses obésité de be China bele ala kata maka u ye bambali de goshi so kana bi do de ka lite haram na dara liyo le ka ba kare kami tigi do de nana ka bi kami fere anana dudo nzara dukana na ko kami biya ko kami jolwele ko kami nani ko kami kami nani ko aka do so ngono ko sotigi be ko ka ta jiro la adonara ba ko ani sogoma cey ko lo ko ta kala ko mba ko kana kami je ko kami jole akoko fla a jati kala de a jati ke buju asrana de nam mi ye wuli ka joye Fadri ke ba ka fodo alisa no e Seydou Konate ye Seydou ko bibi na jongo ala Dr Sogel Kokala Maiga ani M5 RP mouvement jegulu nyema munun ba akono ko u bele jelen genda ku ta fa nyini wa bawu la dala nyoye kerengerelen dokela mi ye Dr Sogel Kokala Maiga ka wuli ka jo nyoye kofe palais des sports la ibaye ka fo M5 RP mau okunye kile saba di ama ka fo mi ye Dr Sogel Kokala Maiga ye aka bo ni ka kuma M5 RP chebo fe wasa ukaseka haglina ni akunglena do wani ye ko inda ka laje o kile saba tamana Dr Sogel Kokala Maiga amakuma goyi wa mi ye ko sa daina ko ama letter kewa o letter fana kela ka sangani M5 RP mamunun bey no luga nyemaya o kuntambe ka di Imam Umar Jarama na le de kembe M5 RP jekulumi no ni Sogel te nyanga kanfo na de kembe o nyemaye olu de kungembe ka kile saba di ama o kile saba kofe o ya jira ka fo na makuma o ba wuli ka bo M5 RP comité stratégique nyemaya la ka blate akelena wano di kela o M5 RP mingala sabu e sorazu ka dana daga ka ke primature o premier ministre ko yelma ko tuna ke fiye ayera mawa o ko den w o ko den o pa ko ni dala ite M5 RP nyemaya ble nga ibi bo premier ministre yala o to lu bolo ble ko aywa o to lu bolo ble ko mi M5 RP nyamaw ye olu ye ajira ka fo eleni na manya folige olu na te kungle na tugu wa be primature mi na jongo ala ona funu wuli anove bawo mi ye Fazrigela ye no ye Seydou Konate ye Seydou ko ni korofo yi abiba fo amma ben klogren klogon na ko yi bawo lettre dokela no ye no bora primature la Dr Sogel Kokala Maiga aga yamoria kono ka wele bla politique to nyama bela jelema ka bima mi ye nege kanye ta ani woro wati Centre International de Conférence de Bamako o bugo bita nyoanye haklino nga se ka fale damana be denga ando mina fura mi be se ka soro o la teliala haklina njigi Dr Sogel Kokala Maiga asugandila ni ka ke chamajoro fanga bulo nyamaye ka be en 2021 de ma o do ani bi ibaye ka fo kaye wati ni nga primature nyamaya la o ni ngwe sebe mina ya sama ka bo Nouvelle Horizon kono Seydou Konate aka Fazridu Borjirgi jate famusawa jate ya ma foko Sogel ni politique ton mi nyanye la bia et voilà ale ngangi folo ni ndela bo funu wuli to la parce que basi ketola ki bla ni basi bla ni tara bena u benu ga shareo de fini no ni basi bla ni suba mina hu et c'est ça le problème. Voilà, il se tourne maintenant vers les partis politiques. Olubina soutenu. Tu vas voir. Mais ni daire la sisa o ka wule blo luma o kuma ma ban aywa te politiquement donc ici ga la jabani jibi jeka pip kaka ferfon la kodon nege kanye tan flasera Bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye
karamɔgɔ de b'a tun kɛra ne maaninfin to a tiɲɛtɔla ye kini kan sogo nɔfɛ n'a t'i tɛgɛ kɔnɔ a kan ka sɔrɔ i da kɔnɔ a b'an gɔnɔ na moi c'est toujours un coin de l'histoire don min wuli ka jɔ bɛ kɛ ka ɲɛsin IBK ma i y'a dɔn n fura dama ma deli ka k'a fɛ o dɔnnen don na nka ma sɔn SNRP don kelen da kelen n ko a ma pourquoi ninnu bɛ wuli ko ka IBK bi et je ne sais pas si tu te rappelles. J'ai jamais supporté le M5RP parce que je savais qu'un jour ni bɛ k'a la. Ni sɔrɔsiw kumana o n'a kun tora ninnu bolo IBK binnen san b'a sɔrɔ an bɛ cogo di. An bɛ popo la. Voilà. Et voilà, les hommes politiques, c'est pourquoi au Mali là, il ne faut jamais faire confiance aux hommes politiques. Aïe, tu sais où nous on va kilingili, comment bi nyama gen, quoi nous on genge kilingili, wa niachi les dépôts. Ah bikinyana. Aïe. Bosri même bolo karikado mbi boni sebe mi nuka maswar de Bamako ula mais muna dumbia ni nyaka fasiri bosri ki kado on de politique kumana jamana basi ani jamana nyeta o kashi anu joro de bana bosri ki kado joro min be malide famala bi o de yosungolo setodo gela ni gela min dale do nyanga no ye kurango gela yi o hami be ma chamana mo na se kashu kando ni dibi na wa bosri ki an na se ka suguri du dibila ka su tigɛ dibila fundeni na hali glace ti sɔrɔ ka miya an fɛ wa o ɲiningali de bɛ maa caman da sɛbɛnnikɛla ko a bɛrɛta min ye ayiwa énergie du Mali ye a ɲɛmaaba n'o ye minisiri ye kunnafoni kun jɛnsɛnna k'a fɔ gazuwali o min bɛ kɛ ka masiw taama a litiri miliyɔn 20 o de bɛ kamiyɔnw kɔnɔ ka bɔ Niger ni ka Mali sɛgɛrɛ Bougazelli i k'a dɔn kuma in fɔra sa a bɛ ni ka dɔ a kun fila bɔ Bougazelli yalima kamiyɔn ninnu sera wa u ma se wa yalima u bɛ dansera de la wa ɲininkali tomi de bɛɛ sabula dɔ a kun fila hali n'o kɛra yanni Faransi cɛ i b'a sɔrɔ o mobiliw kɔni sera sa o Bougazelli nka siga kɔni tɛ min na min ye jateminɛ n'o fana jɛlen don kuranko tɔ baara ka gɛlɛya ka taa fɛ Bougazelli fɔlɔfɔlɔ hali a tun bɛ ɛri 6 ɛri 7 min kɛ yɔrɔ la o bɛɛ lajɛlen banna yɔrɔ tɛ bi kuran bɛ se ka ɛri 4 kɛ yɔrɔ min Bougazelli i k'a dɔn o fana y'a damata maana ye sɛbɛnnikɛlaw ko o kuma tiɲɛ dun ye mun ye jamana in Bougazelli ni tiɲɛ de ma to k'a fɔ ɲɔgɔn ye a bi gɛlɛya ni hakili b'a la waati fana fɔra a fɔra ko ayiwa min ye taji ye min ye letiri ayiwa miliyɔn 1,500,000 ye o bɛ bondow kɔnɔ ka bɔ Irisi jamana na ka Mali sɛgɛrɛ Bougazelli o kuma in fɔra dunu ni bala taara k'o fana fɔ a laban ko nɔ k'a t'o bɔ ko nka a kɛra miliyɔn 60 ye sabula minɛn minnu b'a doni ka na o dɛsɛ bɛɛ Bougazelli o miliyɔn 60 in o tajiko kuma fana fɔra ka bɔ Irisi jamana na o fana bɛ minin de ye n'o k'o sera wa o fana ma se de Bougazelli k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen y'a damata maana ye sɛbɛnnikɛla ko jamana in kɔni an bɛɛ kɛ mɛ maa kalannen ye sabula faamaw mana kuma min fɔ Bougazelli i k'a dɔn kuma in bi to an kun dɛgɛnɛ na an tɛ ɲinɛ a kɔ o de bɛ na ni gɛlɛya ye Bougazelli san 2023 novembre tile 19 Bougazelli i b'a ye k'a fɔ fédération russe olu ye layidu di kɛ o kɔni de fɔra minisiri fɛ min kun dara Mali ka ci la ye Bougazelli i k'a dɔn yɛlɛmaw ani bɛnkan kuma minnu fɔra Bougazelli k'a ni Rusi jamana cɛ i b'a ye k'a fɔ kuma min kɔni bɛ yen n'o dulonnen tɛ o ye sɔrɔdasiw ka minɛnko ye nka kuma caman kɔni fɔra kɔsa in na Bougazelli i k'a dɔn maanifin kamana ganna janko tajuko kuma in a ma se ka a nana wa a ma na Bougazelli mun de kɛlen bɛ ka a wa tajuko mankan wuli o tɛmɛnen kɔfɛ Rusiw kun ye layidu di kɛ engrais blé ka taa se i k'a dɔn n'a nɔna ɲɛ caman ma Bougazelli yalima o dɛmɛw an'o minɛnko kuma min fɔra yalima olu ko fana bɛ cogo di a ko n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ bi kuranko gɛlɛya de kɔni bɛ malidenw hami na Bougazelli k'a dɔn n'a fɔra ko a bɔ nɔgɔya dabolo dara yanni sunkalo cɛ i k'a dɔn kurantigɛ hali n'a ma ban a na nɔgɔya Bougazelli i k'a dɔn dɔ faralen bɛ a wa kurantigɛ a gɛlɛya ka bi kosɛbɛ koyi min kɔni ye miliyɔn 20 litiri gazuwali ye min kan ka na ka bɔ Niger jamana na Bougazelli ni minisiri ma wuli ka jɔ boloda joona ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ maanifin kamana ganna dɛ kɔsa in na u y'a wele a wa jɛmukan dɔ la ORTM na u b'a fɔ jɛmukan min ma ko Malikura taasira nin y'a siɲɛ 2 a bɛ tɛmɛ a ye kuma bɛɛ fɔ Bougazelli nka kuma yɛrɛ koloma ye min ye mɔgɔ sigilen don k'a kɔnɔ kuma yɛrɛ min na Bougazelli k'a dɔn ɲininkali ma k'o la a kuma ma tɛ bɔ a yɛrɛ da o de la ne y'a f'u ye ko ne t'a la o u ko émission in a bara taa o émission in senfɛ a ko
ko fɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛlen bɛ ka bɛn ni sunkalo in ye kurantigɛ caman a t'a fɔ a bɛ dabila mais caman bɛ bɔ a la. Oui, cette émission là c'est une farce. Ah ayiwa. C'est une farce. Ne delila ka taa la siɲɛ kelen on invitait la presse privée. Ne delila ka taa la siɲɛ. hali sini o kelen don. presse privée. awɔ wari tɛ maa kelen bɛ taa ka presse privée o maa kelen. ne ni muso dɔ de tun bɛ yen dennin dɔ ye di a tɔgɔ ye di ala tɔgɔ fila ka bɔ nin ye Adama Ayise wa n b'a dɔn mun o tɔgɔ b'a la o. Ayise baba. est-ce que o de tɛ. o don. n t'a dɔn ne n'o de sigilen tun don kuma na sɛbɛn dira n ma questionnaire sɛbɛnnen don déjà ka d'a ma. awɔ aw tɛ b'o kɔnɔ o. Eh bien, ça, c'est quoi? Déjà, moi, ça m'a tiqué. Un journaliste, quand tu viens pour poser des questions, tu poses des questions. Mais quand on te donne déjà un canevas, qu'il faut être bon, là, ça ne va pas. Je me suis plié aux règles. Mais c'était le ministre du Sport. Mais nous, comment on peut inviter un ministre du Sport sans parler de l'équipe nationale, ni d'une Coupe d'Afrique qui a déjà été organisée? Non, mais ce n'est pas un problème. On pose la question au ministre, il répond. Mais quand j'ai posé cette question-là, monsieur Ndogotuni, c'est là qu'il y a un faux ordre. Aïe, effacé. Aïe, Nimboala. Non, Goa. Aïe, dans Faraï, presse privée. Oui. Président Tani no ngoni wa enyana ko ni eneka ko bayde wa ne de duna na mbora la aya e fazi ne be ngaro josoni na obena bokoyi wele wele monsieur Tungara e ka perdre mo ngayo di ayo fara ko ne kay ola perdre mo de meno ne kay jabana ko du. Mais ça c'est quoi? Et moi ça m'a fait très mal. Franchement. Il m'a fait biwa. Mais ils vont prendre ça en compte. Mais il faut qu'ils le prennent en compte. Il ne faut pas que le ministre accepte ce jeu-là. Ni eklonga de haut. Kata fait c'est beaucoup dignement ma kasi ki kokono. Vous faites une question de poser. C'est du n'importe quoi. On doit habiter do lablewa. Moi, j'ai été décoré chevalier de l'ordre national du Mali par le premier président. Mais il faut le dire. Par le premier président de la démocratie. Il y a Alpha Omar Konaré. Dorema Semara Djokumako. Nabitazi ko aya keta aya jengeve aya ni bota. Ni boala ni manye. Ne ko kore dimna ne kalanga barala. Certes, j'ai pas de diplôme, mais cette connaissance elle est là. Cette culture générale, elle est là. Désolé. Voilà, c'est mon gars ko. Ika don aye wuli ka don minge aywa malikura émission ina. O de ma dafa ko sobe sabla kuma chama be. Mo sigile kundo ko o jabu ko no walma o nyingalu o shimake. Bakasiri ka don malien sigile do kala jelike. Sungolo mi ni obinna. Bakasiri ka don ani funde ni bade so nga be. Bakasiri ki fensumale kadi moye. Vanlater kadi moye, yele kadi moye. Yelma a ko na ɲɛnabɔ ka bɛn ma wa walima ayiwa citerne million 20 litiri ana gasoil o na dun wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la soir de Bamako karamɔgɔ dɔ tunkara an b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin Bintu Kanajigi nin y'a ka fasiri ye a ko yɛlɛmaninkaw olu bɛ se ka tɛgɛrɛ minɛ bawo min ye banque BNDA ye e ko a ma bolofara mɔnɔbɔ ni ka t'i cogo yɛlɛmani cercle kɔnɔna na wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ tarata tɛmɛlen mars kalo tile 5 san 2024 yɛlɛmani o kɔnɔna na maaba caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ yɛlɛmani sigibaw maabaw fo ka taa se min ye yɛlɛmani préfet ye fo ka taa se banki yɛrɛ ye ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min bila ka taa kɛnɛ in kan n'o ye madame Fasko ye Jara Sise ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye u fɔnfɔnna ɲɔgɔn kɔ kuma na nka n'i ye préfet ka kuma ta k'a lajɛ a y'a jira k'a fɔ banki nali jɔn ko ala a bɛ kɛ sababu ye ni ka ŋɔniba de bɔ yɛlɛmani sigibaw bɛɛ lajɛlen sen na kɛrɛnkɛrɛnnen na sɔrɔkunda min ye BNDA ye bɛɛ lajɛlen bɛ a fanga dɔn wa bɛɛ lajɛlen b'a ka wulikajɔ dɔn wa min ye maanifinw ka nafoloko ye projet bɛ maa minnu bolo n'u jɔyɔrɔ bɛ a nafolo musaka sɔrɔliko la a bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya wa ko n'u ye banki minɛ n'u tɛgɛ fila ye a bɛ kɛ sababu ye ni ka ɲɛkura yɛrɛ di yɛlɛmani cercle ma ka tɛmɛ cercle tɔw kan wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko kura a ko ni agence kura in yɛlɛli yɛlɛmani kɔnɔna na jɔn ko ala
la a kɛmɛ tare ye min ye yen sigibaw ye n'o ye yɛlɛmani sigibaw n'a nɔgɔdugu ye bɛɛ lajɛlen kɔni ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na wa min ye banki yɛrɛ ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ye kɛnɛ kɔnɔ n'o ye madame Faskoyi Jara Sise madame Faskoyi Jara Sise ale y'a jira k'a fɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔna na nin ye banki ale de kan ka taama ka maanifinw sɛgɛrɛ f'u sigiyɔrɔ la gɛlɛya man ka don musaka ko la wa min ye projets ye olu financement ko o bɛ se ka teliya cogo min na banki BNDA a ka baara n'a ka wulikajɔ bɛn bɛ o ma wa n'i ye yɛlɛmani agence ta k'a lajɛ ko hakilinajagabɔ caman de kɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko yɛlɛmani ko jɔn ko ala ani BNDA ka agence k'a ni a sigili sen kan k'a n'o ka kan o kɛla sabu ye BNDA ka agence o ka se ka taa dayɛlɛ yɛlɛmani ka bɛn tarata tɛmɛlen ma mars kalo tile 5 san 2024 wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ halisa Jara Sise n'o ye madame Faskoyi ye BNDA to ala a y'a jira k'a fɔ yɛlɛmanikaw n'o ye banki minɛ n'u tɛgɛ fila ye min ye projet tigiw ye ani sɔrɔ bosoba minnu bɛ yen olu ka nafolo ko n'u ka musaka ko waasa u bɛ se k'u ka sɔrɔ dabolo ni k'a yiriwa cogo min na ko banki a najɔ bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ waati ni don nataw kɔnɔna na banki makama wɛrɛ minnu bɛ yen n'u kan ka sɔrɔ a fɛ dugu sigibaw to ala o kɔni ko n'u ta ni k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka yɛlɛmanikaw ni ka u sɛgɛrɛ nin ko ye sɛbɛn min an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔ min ye Bintu Kanajigi o ka fasiri don Bɔgasiriki bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma reflet d'Afrique Bɔgasiriki k'a dɔn muso caman b'a fɔ nse i b'a sɔrɔ o selen tɛ Bɔgasiriki k'a dɔn musoya ye kodɔn ani yɛrɛ dɔ ye n'i bɛ o muso kabilaw ɲini n'a dɔ yɔrɔ f'i ye min ye Alima Mayiga ale ka sɛbɛnni ye a ko Mayimuna Wolo Gem ale ye bankitigi ye Mayimuna Wolo Gem i k'a dɔn dakabana muso min n'a y'a ka musoya dɔn nka kalan ni dɔnniya ni baara a y'o fana sɛbɛn kɔrɔ dɔn Bɔgasiriki k'a dɔn ɲɛ nin kalan fa nɔfɛ o tɛ waso ye min ye madame Gindo Mayimuna Wolo Gem directrice agence BNDA maintenant kura Bɔgasiriki a ko ni muso min filɛ nin ye i bɛ taa yɛrɛ ɲininkali kɛ a sigilen la ala n'a bɛ baara dɔn ala n'a cɛsirilen bɛ ala ni banki yɛrɛ a wolola la ka mɔ a la Bɔgasiriki a ko banki baara ye métier de ye n'i y'a kanu i kan ka se k'a kɛ Bɔgasiriki k'a dɔn wari kabila ani nafolo baara bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a di Mayimuna ma i k'a dɔn a b'a sɛbɛn kɔrɔkɛ i san 32 min ye madame Gindo Mayimuna Wolo Gem Bɔgasiriki a k'i k'a dɔn banki a fa ye baara kɛ banki la fo ka taa se a saya ma Hamadu Wolo Gem je connais son père tu le connais Wolo Gem BMS l'un des meilleurs cadres de la BMS. Ale ni Babali Bade ye BMS daminɛ ɲɔgɔn fɛ kabini bureau 3 don depuis que c'est 3 bureaux fo ka na étage jɔ Aseyi kɔnɔ je connais a ko Bɔgasiriki k'a dɔn a fa ani ba in bɛɛ lajɛlen ye banki baarakɛla ye Bɔgasiriki k'a dɔn kabini a fitinin a bi tugu fa in nɔfɛ ka taa cakɛda la n'o ye banki kɔnɔna ye a bi mɔɔw don dɔ n'u bɔtɔ ye kabini ye banki baara a nana kanu Bɔgasiriki a nana kala dabɔsa ni ka wulikajɔ boloda Bɔgasiriki sabula min ko ni wulikajɔ ni jateminɛ ye waasa kalanbolo yɛrɛ ka se ka sinsin a ma foyi kanu wari baara kɔ sabula a daka kun y'o ye hali n'o y'a sɔrɔ a ye nege minɛ i k'a dɔn fa nɔfɛ Bɔgasiriki defu sɔrɔlen kɔfɛ école ka sɔrɔ la Badalabugu Bamakɔ yan Bɔgasiriki a ye lycée progrès kɛ Bamakɔ série économie yen de sa a nana baccalauréat jaso Bɔgasiriki ni ka sɔrɔ ka wulikajɔ boloda k'i kɔ da nanzara jamana na min ye étude supérieure français Bɔgasiriki licence ani master 1 i tulo ma jɔ dɛ kana boli dɛ master 1 université d'Ivry-Val d'Ivry-Val de Sonde Allah ye nin mɛn o ɲɛna ko a ka master ninnu don wa ay me min fana fi yɛrɛ sɛsigise ni fantanden kelen tɛ université d'Ivry-Val de Sonde Bɔgasiriki ka tila ka master 2 k'o jɔsi en ingénierie financier banque école Villiers min ye business school en 2014 Bɔgasiriki i k'a dɔn ayiwa ni courage ko mun school business school parce que business school non Guima, master 2, ingénierie financière, banque à l'école Villiers, business sauce school, sauce call. Business school. Bon, en zone itam ça, business school. A ma ka fon voyer e ko ni mani lokol to nye.
ala ne mauzo mona ba fa mona bi fa o ma ko yala ngaje ite ngana digila ko eta digi guila ni lo ko mani zoro ne bagi soro wa ne re bagi soro di wa kalande ali defu ijalde mo soro eta digi guila to aisha baba ko ga fe fado Dosa ni era gunda musique ve to gan fo i ba fi na fo no je te le jure wallahi nyengale alala moi avec mon niveau d'EF wallahi licence tigu ni master tigu na foro ko ngata sur un plateau de télé ou de radio wallahi ta datona baray kanu de il faut aimer le travail que tu fais c'est tout ni ya kanu dore bizeo sikatola bogatiri sebenegala ko akika do ayesaji chamange i ka do to jamana yere mo do kunyu bolo ba no fe koyi ako ayi ale bi sey kana faso de la bogatiri ki ka do anana faso la mi nyi wuli ka jo ka saji chamange en 2015 ayi gerdege soro bendeya mo olu ya wele département commercial marketing direction i ka do ka wuli ka jo warake service réseau mi nyi awajuru talu anu olu nyena bolu anani dadula bogatiri ki ka do alaba de nana yele ka yele fu nana agence kura daile men kura agence belebele bogasire ki ikado ay bara damine client minu mina ka se ku blasira fo ka laba ka ke yenyema bay semene kala ko ami donim la ko bi mi ngoni nye memuna wulugem an dedu bogasire ki ikado ni muso nganga fo ka wolmandon wa abi flali kumbo koy sabula muso ngi yere don min bala ni sabali min bala o ta bale aka bara donina wa mi nye furu muso yayi ka gwa labatu ka furuke labatu bogasire ka do sabali da ta sabula den sababa bulu a furuledu ningunye sebanye anye min bo reflet d'Afrique kono akabi bolla reflet d'Afrique karamo ijo angati Zara premier mi dokera kuyi Jeka pub kaka firfan la kodon sirigi donc dala jodo ni ma mi mbanya ni ma wala nyumando do ya tawulo o ma jate foyi mbala chugo bedi Karamogo de Batungara ni entega doni sebembe bo sebemino kama ko Nouvelle Horizon. Nyedangura. Nouvelle Horizon. Ali. Faziri keba no Maman Touré. Akoko mi section de l'administration générale du Saint-Adi. Ube munumunu salo la. Uga munumunu salo uyu kunda yoro minga ode CNVP. Centre national de promotion du volontariat du Mali. Utara ni kata unyema yaso ni ka akuma nyonya. Akunte dore ba mi onga furuba Chekedaw olu barakelo ka lafasal ton jekulu ba olu de kembe kani jekulu no ka lafasal ton jekulu ba ye ka sigi sinka wasa tumani tuma o ka te ka ta bo anga foroba Chekedaw ye ni ye Saint-Adi taka laje mi ye comité ta ani sabaye o be akonnana wani ya laje fana mi ya ka wuli ka joye akunte dore ye o kani tama sinve mi mami kumblambe o ka nyama yala o kani ya jira ka fo o ka ta bo CNVP nyama bloyi ukat bara anuga hamina ani degu munu no be CNVP nyama bloka uka bara gedo nga ukaseka o degu sidon furatelema me mbeseka sorala ukaseka o baro nika o boloda wani ya laje uzelengo u bismillah lego ibaye ka fo CNVP nyama ba no ye directeur général ye o ye Chokmaro kulubali Chokmaro ko degu mimbe olu kambi o de ye uba feka deme ba jonjon zoro u yerala musaka ko geleya be ukan wa ko mi ye olu ka politique nationale o yo gafe dlan ko haglino zigi senga kabisa en 2018 kamno do fo bi o ma deme ba zoro wa mi ye ministre so yo chama da Congo wa mi ye uka hamina ye o ma se ka fura soro Allah se Umaru atemana kuma fe alisa aya jira ka fo mi aka barake dai mi geleya fana be bi o be talige barake do nga sarakoka mi ye chagada en baragelaw ye o ka sarako o musa ka ko o kembe geleya ye no fana bolay ibaye fana ka fo sandri abe denga andomina abe se ka deme chugomina ko bala ko o deme ba ani geleya in fura be se ka soro chugomina o bala ko fere o ni ka se ka o de dalle fe kono ni ka jiya yala wa no fana temena ka boy ibaye fana ni sandri a comité sénégalais o secrétaire général ale fana aye kumata no ye Abdul Wahab Traoré aya jira ka fo ale ka
ɲɛma a ye kɔrɔfɔ min bɔ bil hak bawo min ye syndicat ye n'o ye Sentadi ɲɛma ka jɛkulu cilen ye olu ma n'u ka munumunu salo senfɛ n'u sen bɛ olu ka cɛkɛda kɔnɔna na u ka hamina ye fɛn min ye ni Sentadi sera ka fura ɲini a la joona jɔn ko ala a bɛ ja u ye Sentadi o secrétaire général o fana y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala u ka kɔrɔfɔ minnu bɔlen filɛ ka bin ye n'ala sɔnna a ma u na fura ɲini a la u n'a taa kuma fana da ma u tulo kan minnu bɛ yen n'olu bɛ se k'u jɛni yɔrɔ fin a baara la nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri don Baba Sidiki n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ko a ma pays émergent Baba Sidiki i k'a dɔn 4,000,000 ani 100,000 ka tunu i ko to bɛna nugu la Baba Sidiki i k'a dɔn dimanche tɛmɛnen février kalo tile 18 i k'a dɔn essence feere yɔrɔ dɔ bɛ essence feere yɔrɔ in i k'a dɔn ani commune 1 impôt man jan ɲɔgɔn na min ye essence tigi ye min kɔni ye wulikajɔ ye a sina kana ten a ka bureau kɔnɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ a bɛ kuma na téléphone na burutu min ye sacoche ye 4,000,000 ani 100,000 a n'a kɛ a n'o sira kunnafoniw kɔni y'a jira sɔgɔmada fɛ i k'a dɔn ntɛnɛndon sɔgɔmada i k'a dɔn tuma min n'a ye mugu in kɔni bila ayiwa sacoche kɔnɔ i k'a dɔn kiosque bɛ yen a yɛrɛ bɛ don o kɔni bɛ n'a fɔ a ka bureau ministre Tamboyango Baba Sidiki i k'a dɔn groupe min ni o kɔni bɛ ayiwa yele di pompew la o sina ka sa ten o sa a girinna ka bɔ ten o y'a sɔrɔ i k'a dɔn ayiwa a ka pompiste dɔ ani a ka pompiste maa 2 o de tun bɛ ayiwa i k'a dɔn bureau in kɔnɔ ani ayiwa bɔra k'a bɛ taa kuma client fɛ k'a dɔn min na ayiwa i k'a dɔn groupe sara 4,000,000 kɔni bɛ sakɔsinin kɔnɔ o dulonnen don a yɛrɛ ka bureau ni kɔnɔ Baba Sidiki k'a dɔn o nana ten bi taaba daminɛ a nana dɔn k'a fɔ courant dɔ de tigɛlen don a ye wulikajɔ bolo da a sigiɲɔgɔn dɔ ka moto Jakarta k'o minɛ a ma taa yɔrɔ jan koyi ka se ka na courant kelen ɲini u taar'o kɛ groupe la ka dasi a la o yɔrɔ bɛɛ ayiwa groupe wulila groupe wulilen Baba Sidiki o taa ka segin kɔnɔ i k'a dɔn a nan'i bolo don jɛmɛ kɔnɔ k'a bɛ wari lajɛ wari ko n'i ye n bila yan 4,000,000 ani 100,000 i k'a dɔn a ye fa bɛɛ kɛ mankan ye a hakili nana jigin sa ale tun bɛ taa ka segin la tuma min maa 2 kɔni kun bɛ n ɲininka bureau in kɔnɔ i k'a dɔn u laban taara kɔrɔfɔ da polisiw tulo kan polisiw nana min kan ko ka kelen den minɛ kelen dɔ in o y'a yɛrɛ bɛn ni den ye a bɛɛ to o de tun bɛ bureau kɔnɔ polisiw kɔni taar'o ɲininka k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲininka u ma ɲɛ sɔrɔ a la u labanna u y'o kamalen bila 4,000,000 100,000 a bara ka taa i ko to bɛna nugu la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ pays émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne hakili la sɛbɛnfura min n'an kun kɛ ma k'o sugandi o minɛ sa nin na a banna e ko mun nin ye kunnafoni ye min bɔra ɲɛmaayaso yɔrɔ ko k'a da lamɛnbaaw tulo kan min ye 8 mars o ɲaɲali o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye collectif des femmes battantes pour le développement des marchés du Mali kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ Bamakɔ yan ko wele bila an bɛ u bɛɛ lajɛlen ma u ka bɔ ka taa u ka 8 mars ni ka se ka a nisɔndiya ni k'a baara boloda stade omnisports